Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuranpoto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la
dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ mɔpti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔpti sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ nin sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjurusiraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu sɔgɔlen don jani na sa an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen na k'aw ni ɲankuma bi ye alamisa ye min ye utukalo ale tile 7 ye bi ye san 2000 ale ni 25 Keba Jalo ale bi yan yaasa ka se ka kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen bila bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛ se ka a sɔrɔ cogo min na k'a to aw sigiyɔrɔ la bi sɔgɔmada in na babu o bɛna na taa n'an ye kɛnɛ minnu kan o ye lakanabaliya ani samiya ye degun min bɛ sɛnɛkɛlaw kan nin waati in na Joyila mara ale ni Baɲaŋara mara la sɛnɛkɛla dɔw y'u ka kumakanw lase studio tabani maaw ma an na olu woloma aw ye a bɛ se ka o faamuya cogo min na Masinakaw fɛ yen nin waati in na fana an b'a yira sa k'a fɔ ko dɛmɛ bɛ ka ta ka ɲɛsin maaw ma min ye sɛnɛko ta nasira fana fɛ Junbelada ni ale bɛ Mayina mara la Keba olu fana ye angɛrɛ sɔrɔ angɛrɛ min ni o kɔni fisar'u ma kosɛbɛ ba kɔni ale yɛlɛlen don kosɛbɛ nin waati in na min ye douane ye ale ka sɔrɔta ka taa di jamana wagane kɔnɔna na sa sefa wari miliyari 85 olu sera ka o de sɔrɔ u ka tɔnɔkantɔnɔw an'u ka wulikajɔw ni cɛsiriw sababuya la kɔkan kibaruyaw an ka premier ministre ale bɛ Turki ministankaw fɛ yen yen fana lajɛ min bɛ sen na sa an ka ministre 2 n'o ye Madina ye ale ni Musa Galawu olu ye kuma ta kunungo Venezuelakaw olu ka jamana ale ɲɛmaaba n'o y'u ka président ye sa ale ni Abdoulaye Diop fana kumana RCA n'o ye République centrafrique ye ko min ye diɲɛ magobajugu ye u wulen don k'u ɲɛjɔ olu la bi BMS banki min n'a bɛ an ka bankiw bɛɛ ɲɛ bi ka sababuya kɛ a ka baara kɛcogo ɲuman ye
ana anda do nin bela jirena ka walawala ye conseil des ministres o communiqué fana be ambolo o yanga sogomada na saraba ye kebajalo ni ando ngai bi sogomada na Keba bamananw ko maanifin ye I yɛrɛ de ye ni den ɲɛna bɛɛ lajɛlen ta don n'a tiɲɛna a bɛ k'a ba kelen niyɔrɔ ye nin waati in na an ka jamana kɔnɔ misaliw bɛ yen Keba hali bi maa ɲuman ma ban jamana in kɔnɔ faso kanuna faso dɔnna faso kɔrɔ ye mun ye faso yɛrɛ ye min ye a bɛ se ka min ye jamana ye o maaw caman b'an bolo hali bi hakili la an ka jamanakuntigi kɔrɔ dɔ ani an ka premier ministre kɔrɔ dɔ olu ko k'olu wakili donnen don min na o ye malidenw ye maliden ɲumanw k'o tɛ se ka ban fiyewu an ka jamana ale kɔnɔna na Keba waleya min bɛ yen bi o ye Sika Kone ye Sika Kone Keba a tɔgɔ ye dugu labɔ Sika Kone a tɔgɔ ye kɔ tigɛ ka baw tigɛ Sika Kone a ye waleya kɛ waleya min na kɛ misali ye wa min ye an ka farikolo ɲɛnajɛ fan bɛɛ lajɛlen ye a ye ko kɛ komi n'a bɛna to tarikuw kɔnɔna na Keba fo don min ni min filɛ nin ye hali n'a y'a sɔrɔ ne ka pɛtipɛtinin dɔ den don sabula kɔnɛnaka don Keba a ye min kɛ maa kan ka miiri ka taasi ka bɛn ni a ka waleya ye Keba ne m'a fɛ ɲɛna n ko musoya tɛ maa si tiɲɛ dulokiba don ni musokɔrɔba siri tɛ o waleya min n'i b'o kɛ maa I bɛ taa ka min to o de y'i kɔ ye ni npogotigi in a ye basikɛti daminɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na ya Keba Ancini fo ka taa kɔrɔbaya tɔnɔ a bɛ sɔrɔ basikɛti fana na Keba Sika Ala y'a garisigɛ don l'Américain fɛ yen o bolola basikɛti la nka I b'a dɔn k'a fɔ Keba jɛ bɛ n'a sigikan don tɔn bɛ n'a sigikan don wa min ye contrat bɛɛ lajɛlen o bɛɛ lajɛlen n'u signé kan don o bɛɛ n'a ta faso mago sera a ma min kɛ a ko min y'a ka équipe ye u bɛ sɔrɔ min d'ale ma ale b'o dɔn a joué ko kelen a bɛ wari min sɔrɔ a b'o dɔn nka ale tɛ se ka foyi de fisaya n'a a faso ye ale bɛna n'a faso fɛ a bɛna ndola ta faso fɛ a bɛ se ka min fara faso tɔ denw ta kan u ka jɛ ka t'o kɛ baara wolola min na Keba bɛɛ lajɛlen y'a ye jɔyɔrɔ filanan min ye warijɛ penbe ye o taara ka d'u ma o kɔfɛ muso minnu tun bɛ kɛnɛ ka basikɛti yɛrɛ la Keba ni duuru minnu sara ni duuru bɛɛ lajɛlen ye anw ka Sika Kone yer'o kɔnɔ Sika min ye faso dɔn ka baso dɔn ka jamana dɔn ka drapeau kɔrɔ dɔn k'a dɔn faso ye min ye a bɛ se ka min ye jamana ye ni dɔ k'i ma k'i bɔ n kɔrɔ I da kasa bɔlen Keba dɔ b'a fɔ I da fa ji la k'a kɛ ne da u y'a bila u k'a ma k'a ka taa k'u n'a tɛ se ka baara kɛ tuguni Espagne y'a wele Keba o de la bi sɔgɔma an ko min y'an ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen ye mun y'an ka farikolo ɲɛnajɛ taa sira fɛn fɛn bɛ yen n'o b'an ka jamana kɔnɔ minnu ka kuma tɛ wuli ka bin n ka club ko tan n bɛ maa minnu bolo olu ko nin n tɛ se ka na ni ye nin kɛ n ka carrière bɛ jɔ Keba carrière tigi ye Ala de ye garisigɛ tigi ye Ala de ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ fara Ala de la nin ye misali min yira an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ Keba don min na n'a a se t'a ye don min a ka jamana y'a kɛrɛfɛ o de bɛ wale ɲuman k'u maa la o de bɛ kobaw k'u maa la n'o tɛ Sika Kone wa Keba ɲɔgɔnna bi pɔgɔden bɛ jamana in kɔnɔ yan minnu dɔnnen ani minnu dɔnnen tɛ faso bɛ minnu sɔlɔmɛ la minnu b'a dɔn k'a fɔ ko faso kanu nafa min bɛ a la bi kɔni an bɛ taasibila kɛ a ye ka foli kɛ a ye ka bonyamasegin k'a ye k'a ka wale ɲuman dɔn a ye ko wa k'a ka kɛ misali ye bi an ka sifinw bolo a ka kɛ misali ye bi an ka jamanadenw bolo a ka kɛ misali ye bi an ka taabolow bolo wa a ka kɛ misali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kɛbaaw bolo Keba sabula kodan ko ma bɛ ko la nɔgɔ n'o tɛ kow kɛra jamana in kɔnɔ yan n'an ka mɛn jira o bɛ sɛnɛ na bi
a tɛna na ɲɛ ko a kɔnɛ a jara sangaranga. Iba komi ye samiya ye a daminɛna nin waati na an ka marabolo caman kɔnɔna na maaw bɛ weleli kɛ k'a yirana k'a fɔ ko min ye basigibaliya ko a ɲɔ ɲɛlen no fan dɔw fɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen tɛ hali maguwan bɛ minnu na bi keba a dɔw fanfɛla fana na maa dɔw bɛ se ka sɛnɛ kɛ fan dɔw fɛ samiya doncogo min filɛ nin ye bi dugudenw caman y'a yira sa ko min ye jamana ɲɛmaaw ye u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ka dɔ fara basigi ale ni ɲɛmajɔ maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili kan fan dɔw fɛ sɛnɛkɛla dɔ ale bɛ kɛmɛ kafokaw fɛ yen joyila mara la a y'a ɲɛfɔ studio tamani maaw ye k'a tɛna n'a tɔgɔ fɔ k'olu fanfɛ yɔrɔ kɔni na bi bamanci wɛrɛ jugawale kɛbaw kɔni nalen no ka caya kosɛbɛ u y'u fara ɲɔgɔn kan k'a f'u ye alamisa tɛmɛnen k'u t'a fɛ fiyewu ka maa taatɔ ye kungo la koyi nin waati na u ye sira dɔw tigɛ min ye pɔn dɔw bɛ yen u kɛlen no k'olu minɛ dugudenw y'a yira sa k'a fɔ kɛmɛ kafokaw fɛ yen k'u ma se maa ma fɔlɔ sɛnɛkɛla in y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni nana ni fɛɛrɛ min ye o ye k'a fɔ u t'a fɛ ka maa ye maa min bɛ taa kungo la nin waati in na u t'a fɛ sɛnɛko kuma o ka kɛ nka a y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ n'a ta olu ma bamanjɔlen ni jugawale kɛbaw ka kumakanw lamɛn dɛ olu minnu bɛ kɛmɛ kafo olu bɛ ka t'u ka forow la i n'a fɔ ko ma kɛ nka olu masurunna na kilomɛtiri 25 dugu minnu bɛ yen olu kɔni tɛ se ka taa foro la sabula ko u nana ni jama caman ye k'olu bali u ka taa foro la dugudenw caman bɛ yen bi an ka jamana ale moti yan fan fɛ a n'a baɲangara yan fan fɛ olu fana y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ degun kɔnɔna na tamadugakaw olu fɛ yen n'o ye gundaga komini kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya seware ni baɲangara ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko jɛkulu marafatigiw kɔni nalen don u bannen don pewu u ka taa foro la k'u tɛ sɔn fiyewu wa hali u tɛ sɔn u ka gɛrɛ forodaw la o la sa olu yɛrɛ ye fɛɛrɛ min sɔrɔ o ye k'u ka sɛnɛ kɛ u ka dugu ale kɛrɛfɛlaw la an'u ka du kɔnɔnaw la u bɛ se ka fɛn minnu kɛ n'o ye da dumunifɛnw ye u ka balo yɛrɛ u ka se k'o sigi sen kan nka foro belebeleba minnu b'u bolo sa tabundagakaw fɛ yen maa si tɛ ka se ka taa o la k'u b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ baara minnu bɛ sen na u ka dɔ fara a kan yaasa maaw samiyaji donnen don cogo min na ka ɲɛ u bɛ se cogo min na ka se k'u ka forow sɔrɔ u y'a ɲini fana ko min ye u ka siraba dɔ bɛ yen n'o ye piniya ye o ka se ka labila yaasa sɛnɛ a baara bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na kɛba n'an bɔra yen sɛnɛkɛla minnu bɛ maɲina kɔnɔna na jubedalakaw olu fɛ yen olu ye angɛrɛ sɔrɔ tɔni 50 jamana ye musaka don min na ko k'o ta k'o di olu ma jubedala na ale bɛ maɲina mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bafula bɛ sɛrikili kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko min ye angɛrɛ ye kɛba ko a kɔni sɔngɔ bɛnnen don sa 2,800 ma sɛnɛkɛlaw o kɛkun ye olu yɛrɛ ka se ka o sɔrɔ nin sɔngɔ in k'o ka fisa olu ma kosɛbɛ yaasa olu yɛrɛ fana bɛna se ka baara sɔrɔ ire u y'a yira sa k'a fɔ ko o fana kan ka na nka min ye maɲina kɔnɔna na bi samiyaji a kun famana ka na nka min ye sanji ye tile fila in na ko a nana milimɛtiri 50 a ye o sɔrɔ yɔrɔ dɔw la maasinakaw fɛ yen ba yɛlɛ kojugu o kɛlen don ka maa dɔw siran nin waati in na dugudenw y'a yira sa k'a fɔ minnu sigilen don dangan dɛrɛfɛlaw la olu bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don kabini baraji kɔni o dayɛlɛla n'o o ye ji bila ka na selengekaw fɛ yen u taalen don ka kɛ ka ji caman sigi olu dala nin waati in na dangandamɔgɔw dagatigiw ni maa minnu bɛ yen n'olu ye bozow ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛna kibaruya di kɛ yaasa ji n'o o ye baji yɛrɛ bila cogo in ye a kana taa kɛ kɔrɔlen ɲɔgɔnna ye dugu caman kɔni bɛ yen olu wulila nin waati in na u bɛ k'u ka bugutufaw cɛ ka t'u sigi fan wɛrɛ fɛ yanni ji a ka sigi u ka se k'u sigiyɔrɔ kɔrɔw olu sɔrɔ Masina ni Tɛnɛngun ni ɲɔgɔn cɛ dugudenw dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko kilomɛtiri 80 min b'o kan bi ko o sira in a taama ka gɛlɛn kosɛbɛ nin y'a dɔgɔkun damadɔ ye hali pinasi minnu n'olu bɛ maaw ta ji kan
olu ka nali olu fana gɛlɛyalen no kosɛbɛ o jɔlen no sabula min ye basigi o tɛ a yɔrɔ ninnu na maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka sira min ta sa o ye Sumuninja ale ni Tɛnɛngu ni ɲɔgɔn cɛ o ye kilomɛtiri 160 nka o sira in kɔni ale fana ma ɲi kosɛbɛ wa fana fan dɔw bɛ Bamanci wale kɛbɔ kɛlen don ka t'u daga o yɔrɔw la min ye donibatalaw ye olu sogo sa ko ni fɛɛrɛ ni dabali ma tigɛ Tɛnɛngukaw ka taa ni ka segin kɛba a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ sabula nin waati na baara a gɛlɛyalen no u bolo sefa wari miliyari 85 douanelakaw olu sera ka o de sɔrɔ kisaw la sa yirala k'a fɔ ni ɲɔgɔnna farala famana ka sɔrɔ min ye douane ale ka sɔrɔ la ka se ka taa bila jamana wagande kɔnɔ douane directeur ba n'o ye inspecteur général de douane Amadu Konate ne ale yɛrɛ an fanfɛ bolo ni farafina camancɛ bolo douane ɲɛmaa ye jɛnserege naani maaw tɔ a la a n'a ka cɛdenw k'u ye fura kari ba la kɛba musaka min sɔrɔlen filɛ nin ye a bɛ taa bila Mali ale trésor ba kɔnɔna na sɔrɔdasi minnu ka wari wulikajɔ bɛnnen don sɔrɔdasi minnu ka wulikajɔ bɛnnen don musaka ko ma ale de kɛlen don ka kɛ olu ka ɲɛmaa ye bi min ye nin ɲɔgɔn ye nin wariba min sɔrɔlen filɛ nin ye k'a ɲɔgɔn ko famana ka kɛ an ka jamana kɔnɔ douanelakaw fɛ tusigilakaw ka dangele a n'a ka baarakɛlaw douane sanfɛ fo duguma ko k'a bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ ni cɛsiri la musaka in sɔrɔ cogo ɲuman ale la min ye inspecteur général de douane Amadu Konate a n'a kɛrɛfɛmaw u ko ni ala sɔnna ma sini juma u na kibaruya di ni musaka in a sɔrɔ cogo ani baara kɛra cogo min na bonyamasegi min kan ka kɛ douane cɛna muso bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ kɛlɛkɛdaw ni fanw bɛɛ lajɛlen na sirabaw kan ani an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛw k'u bɛna n'a bɛɛ lajɛlen wele k'u fo k'u kɛrɛnkɛrɛnnenya sabula ni ɲɔgɔnna famana ka kɛ an ka jamana kɔnɔ min ye douane ka sɔrɔ n'o ye a ka tunɔkantunɔ ye kɛba wulikajɔ ni cɛsiro la ka taa se fo sefa wari miliyari 85 ma an bɛ taa fan fɛ an bɛ tila ka segin ka na ni conseil des ministres ale kɔnɔ kumaw ye bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ kɛba araba ministre b'u ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ Bamako yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Kuluba faama sigiyɔrɔ la kunun ko n'o tun ye araba utukalo tile 6 ye san 2025 u ka ɲɔgɔn ye soba kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko salle de délibération Kulubakaw fɛ yen ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye général d'armée Asimi Goyita ye kɛba min ye jamanakuntigi ye ani ministre minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye sɛbɛnw u ye tali kɛ ɲɛbila sariya sɛbɛnw olu la dɔw na sigili la sen kan ka jɔyɔrɔ di maaw ma ani ka ministre ka baara kɛlen n'u ka baara bolodalenw k'olu fana ɲɛfɔ maaw bɛ se ka o faamuya cogo min na min ye sariya ko ta na sira fɛ kɛba ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna n'o ye Aliseni Sanu ye ale ye conseil ministre la dɔnniya wa conseil ministre jɛra n'a ye fana k'a fɔ ko ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔ o ka ta ka ɲɛsin jamana san musaka sariya salongo ta san 2024 ka falen ka kɛ ni ɲinanta min bɛ senna nin waati na min ye ɲɛbila sariya sɛbɛn filɛ nin ni gouvernement jɛra ni o ye a bɛ tali kɛ san musaka ale sariya min kun sigira sen kan o kɔnɔna bɛ se ka falen cogo min falen minnu kɛ sa ka kɛ ni sɔrɔ minnu kɛra ani wari minnu bɛ yen bi n'olu donna trésor kɔnɔna na yɛlɛma in kan ka tali kɛ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛba o ye k'a fɔ musaka dɔw bɛ yen olu sɔrɔla o kan ka fara nafolo kan k'a sɔrɔ min kun tɛ sariya kura min bɛ senna bi n'o kun sigira san 2025 o musaka ko kunna a yira sa k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye fɛɛrɛ minnu kun sigilen no sen kan
n'o ye an ka jamana yɛrɛ bɛ minnu sɔrɔ an ka douanelakaw ka sira fɛ ani jamana yɛrɛ bɛ minnu sɔrɔ fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la telefɔnitigiw fɛ jamanadenw u ye musaka min fara ɲɔgɔn kan sa ka se ka o di ko ka jamana boloma dɛmɛ n'o ye n'o kan ka kɛ ka kɔrɛnkɛrɛnnenw kɛ ale yɛrɛ ni recette yɛrɛ musakaw a n'a ko bɛɛ lajɛlen keba o la sa ko a yira k'a fɔ sefa wari kɔni a miliyari 2,000 140 n'a kunkanfɛ o miliyari o kɔni sɔrɔla nin waati in na k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ kun bɛnna min kan sa o kun ye k'a fɔ ko miliyari 2,000 ani a kunkanfɛ o de kɔni kun kan ka ɲini sariya tɛmɛnen senfɛ yɛlɛma in b'a yira sa k'a fɔ ko min nana fara wari ka kɛba o bɛ taa se miliyari 90 n'a kunkanfɛ ma o min nana fara jamana ta kan o kɔrɔ sa ko min ye jamana yɛrɛ musaka ye a kun ye min boloda san kɔnɔna na k'a sɔrɔ baaraw nana kɛ farankan nana kɛ 100 saradala sa 3 ani buruburu 43 o de nana fara ka jagoya don sa min ye musaka ye sabula baara nana kɛ ni a ye sariya min bɛ sen kan a ka se ka don kɔnɔna na o la sa wasabulon maaw olu na wele k'a f'u ɲɛna sa wa an ka kun y'an fɔ k'an bɛ baara kɛ ni sariya min ye an ka musakako la yɛlɛma donna a la mun na sabula anw ye musaka mun boloda dɔw nana fara a kan min ye an ka sɔrɔ dɔw ye olu nana wa maaw ye wuli ka jɔ min kan o wari fana nana kɛba n'i ye a jateminɛ sa a yera ka fɔ sa ko miliyari 3,000 a n'a kunkanfɛn o de kun bɛ ka baara kun bɛ ka kɛ ni o de ye nka min kan ka sigi sen kan sisan ale taara a yɛrɛ sɔrɔ fo miliyari 3,000 ani 200 ani 99 na kɛba k'a sɔrɔ min ye kɔrɔlen kun ye miliyari 3,000 100 ale ni miliyari 3,000 ani dɔɔni o de fana tun kan ka sigi sen kan n'i ye ko in bɛɛ lajɛlen jateminɛ u bɛ fɛ ka fɔ k'a yira k'a fɔ ko min ye miliyari 50 ɲɔgɔnna kɛba o de kɔni kɛra sa dancɛw ye min bɛna se ka fara a kan o la min ye Aliseni Sanu ye ale ko yɛlɛma min bɛna don ko in na o kɔni dara wuli bonya kama sa sariya su in kan ka falen sabula min bɛna bɔ o kun ka laɲiniw na o ye miliyari 40 ana miliyari 40 ni dɔɔni o bɛna bɔ ko in na sababuya kɛ yɛlɛma min donna min ye musaka kura kɔni ye sa u b'a fɛ ka yɛlɛma kɛ yaasa min ka se ka don sɛbɛnw na kɛba o ye miliyari 3,000 de ye yaasa jamanadenw bɛ se ka a ko bɛɛ lajɛlen faamuya cogo min na o sariya suba kura in sa n'o ye sariya kura in ye n'o kan ka sigi sen kan ka kɔrɔlen la kurakuraya o baaraw bɛna taa kɛ CNT ale kɔnɔna na conseil des ministres la u ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma kɛba minisiri so min bɛ jamana kɔnɔ lakanako kunna chargé de mission ale ye o 2 ta a fɔlɔ o ye colonel sapeur pompier Amadou Ibrahima Gindo ye filanan o ye commissaire principal de police Musa Masama Kamara ye minisiri so min bɛ sɔrɔ ni wariko kunna an ka jamana kɔnɔ sa n'o o ye ministre de finance yɛrɛ ye ale yɛrɛ ka directeur de finance n'o y'a ka DFM ye ale ye o jɔyɔrɔ di maa min sa o ye Lamine Koyita ye ale inspecteur de finance ye directeur général de dette publique o kɛra Fadimata Tapo ni ale bɛ silakaw ka sigi la ale ye administrateur civil ye maa min minnu sa n'o jɔyɔrɔ dir'olu ma école karamɔgɔ ko école ko ministre ka hukumu kɔnɔna na o ye chargé de mission ye ale ye Usmanu Jɔnbera ye ale kɔni ka baaraw bɛnnen don management de ma ministre min bɛ dugu jukɔrɔ nafa ko kunna sa ale ye chambre de mine o secrétaire général kɛ Sambala Madi Kanute ale administrateur ye ministre min bɛ ji ni courant kunna ale y'a yira sa ko directeur général agence malienne de radio protection o kɛra Sori Ibrahima Kulubali ye o ye école karamɔgɔ ye ɲininikɛla don directeur général min bɛ na sigi sa agence n'o sigilen don bio énergie kunna sa o kɛra Adama Yɔrɔ Sidibe ye ale ye ingénieur de l'industrie et des mines ye k'o jɔyɔrɔ bɛ di ale ma ministre so min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni chiffres ka ko kunna denmisɛnninw ka ministre direction sa n'o ye direction nationale de la jeunesse ye k'o ɲɛmaaya dira Ibrahima Boubacar Kalosi ma ale inspecteur de jeunesse et de sport ye ministre so min bɛ muso den ani du denbaya kunna ale ka chef de cabinet o kɛra Morimuso n'u b'a wele ko Nani Tunkara ye ale ye gestionnaire ye conseil technique o ye Awa Dumbuya ye o ye administrateur civil ye min ye Fatima Tal o ye dɔgɔtɔrɔ ye ka taa se madame Jara Bacili ma o ye école karamɔgɔ ye chargé de mission sa o kɛra Maimuna Karim Sanogo ye ale ye ka baaraw bɛnnen don waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kunbɛliw kama direction nationale de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille o kɛra Bedi Tamura ye
ale administrateur action sociale ye directeur national de la promotion de la femme o kɛra Fatumata Jankumba ye ale fana ye administrateur social ye directeur du centre national de documentation ani information denmisɛnninw ka ko kunna o ye Aruna Samake ye o fana ye administrateur action sociale ye directeur général cité des enfants Keba o ye Fatumata Sila ye ale fana ye administrateur action sociale ye ministre ka baara bolodalen kɔnɔna na sa ministre min bɛ sɛnɛko kunna ale conseil de ministre la dɔnniya fɛn fila la a fɔlɔ ye mun ye sa o ye k'a fɔ ko jɛrɛba fila kɛra an ka jamana kɔnɔ yan min bɛ tali kɛ sɛnɛko la o kɛra sa juillet kalo tɛmɛnen tile 21 ka taa sa tile 24 ma lajɛ in kɔni a ye jamana caman fara ɲɔgɔn kan jamana minnu bɛ n'olu bɛ ɲinini kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana 13 fɔ min ma sa ko Silisi jamana ale ni a secrétaire permanent maaw Chad ni Togo olu fana tun b'a la n'u ka maa falenw yaasa ka se ka hakili jagabɔ kɛ nin waati na min ye jakungo kunbɛli baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na o la sa u ka baara kun kan ka sigi fɛn minnu kan ani ka hakilina kura minnu di u ye kuma n'o kan min ye u ka baara kan ka taa bolo minnu fɛ ani fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na ka se ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan Mali ale ni Chad ka filɛlaw na u y'o fana lajɛ Mali ni Chad u y'olu fana fo kosɛbɛ u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan yaasa min ye jamana tɔw bɛ se ka ko bɛɛ lajɛlen faamuya cogo min na ministre ka kuma filanan n'o ye sɛnɛ ministre ye o ye Mali ko ale tun bɛ ɲɔgɔn ye belebelebala filanan na n'o sigira diɲɛsɛrɛkɛ naani yɛrɛ fɛ ka kɛ ni baloko ye o kɛra juillet kalo tile 27 ani juillet kalo tile ka taa bila juillet kalo tile 29 na o kɛra Addis Abebakaw fɛ Ethiopie o lajɛ in kɔni y'a to sa jamanakuntigi caman min ye gouvernement caman ani ministrew caman olu yera kɛnɛ kan lajɛ in y'a to sa kumatigiw kɛra kumasigi minnu n'o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yiriwali ni hakili jagabɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ka taa se an ka farafin jamanaw ma u bɛ se ka baɲumankɛw sɔrɔ cogo min na ka na baara kɛ min ye kumaw fana ye tali kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw baloko ale ni bayɛlɛmali minnu bɛna sigi sen kan sɛnɛko ta na sira fɛ maaw y'u hakilinaw di miirinaw ni hakili falenfalenw kɛra min ye AES kɔni tɔgɔ la sa an ka minisiri n'o o ye Daniel Simon Clément ye ale ye kuma ta fɛɛrɛ minnu bɛ AES jamanaw bolo k'olu fɔ nin jɛrɛ filanan min sigira diɲɛsɛrɛkɛ naani fɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ k'a ye laɲini caman kɛ laɲini fɔlɔ ye min ye sa baara min kun bolodalen don u bolo baloko ta na sira fɛ ko k'a lajɛ ka maaw wele maa minnu bɛ se ka na musaka don a la i n'a fɔ laɲini min kun kɛra Dakarikaw fɛ ka kɛ n'o ye u y'a yira fana k'a lajɛ ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan min ye kuranko ye ani bayɛlɛmali ko ni hakilina kura minnu bɛ tali kɛ sɛnɛko ta na sira la sɛnɛ yɛrɛ bɛ se ka yakubaya cogo min na k'u k'o fana sigi sen kan baara bɛ se ka sɔrɔ cogo min u y'a yira fana ko ka fɛnw sigi sen kan maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka sɛnɛ kɛ u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ni musakaw ye hakilina kuraw ka se ka min ye baara kɛ denmisɛnninlakaw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na ministre Daniel Simon Clément ale ka laseli kɛra o ye min ye baara ni baaradege ministre ye conseil de ministre la dɔnniya sa k'a fɔ ko ale tun bɛ Kayikaw fɛ yen Kayi min ye juillet kalo tile 30 ye ka taa se août kalo tile 3 ma k'ale tun bɛ yen taama la taama min na sa n'a taara ka taa Kayikaw fo jamana ɲɛmaaw k'u ka ci lase u ma k'a yirula k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ɲɔgɔn bolo jamanakuntigi k'o ka kumakan ye o ye ani gouvernement ɲɛmaa ka Kayikaw fo k'u cɛsiri halisa yiriwali ni baaraw la taama in senfɛ fana minisiri a ye baara dɔw boloda a senfɛ baara bolodalen minnu fana dɔw kɛra a y'olu dɔw kimɛ o fɔlɔ kun ye mun ye sa o ye ka se k'a lajɛ kibaruya bɛ se ka di cogo min na ani ka maaw la faamuya denmisɛnnin 500 olu bɛ se cogo min na ka la faamuya Kayi ale kɔnɔna na a ye baara fana sigi sen kan min ye denmisɛnnin 400 ani ni baara ɲinina 400 olu bɛ se ka dege cogo min na baara ɲini cogo la u ye baara dɔ fana sigi sen kan sa n'o ye permis ye k'o di maa 30 ma denmisɛnnin 30 n'o ye chauffeur denmisɛnninw ye ka permis di olu ma baara wɛrɛ kɛra min ye sa o ye muso 50 k'olu ta sa ka kalan kɛ olu kunna kuma tɛ chemin de fer mɔgɔw ka musow ka se ka kalan kɛ olu kunna dɛmɛ donna muso jɛkulu ni denmisɛnnin jɛkulu fana ma yaasa olu bɛ se ka baara dɔw sigi sen kan cogo min ye kalanso dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko atelier école de Kayi o maa si yɔrɔw a taara ka to kabakuru fɔlɔ fana da minisiri a ye diplôme ni attestation ni kitiw fana di kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa k'a di maa minnu bɛ yen n'olu mago tun b'o la min ye madame Umu Sali Sɛki ye a ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na Kayi kɔnɔna na sa a y'a yira sa k'a kɛ ko kun ye sifinw ka baara bɛ se ka latɔn cogo min na minisiri y'a yira fana k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw kɔni b'u kɔrɔ waati o waati baara minnu bɛ se ka kɛ ka se ka u ka dugudenw ka hakilinaw ta cogo min na ka se ka baara ɲini ka d'u ma k'o ka fɛɛrɛw bɛ sigi sen kan cogo min na k'a ta kun y'o ye minisiri min bɛ sigida ko kunna sanuya ani yiriwali kuntalajan ale ye conseil de ministre la dɔnniya sa k'a fɔ ko lajɛ filanan belebeleba dɔ n'o taara ka kɛ yirisun tɔgɔla don ye sa août kalo tile 3
o kɛra Zenderkaw fɛ Niger min ye nin tako filanan ye sa n'o ye yiri tɔgɔla don ye a kun kɛ kun ye min ye sa ko bɛɛ ka yiri turu k'i janto yiri la fasoden ɲumanya hukumu kɔnɔna na waliya in a y'a to Mali ale ni Burkina olu yira kɛnɛ kan ɲi kɛnɛ yɛrɛ sa a ɲɛmayaba tun bɛ maa mun bolo o ye u ka jamanakuntigi ye a kun kɛ kun ye min ye sa min ye yiri ye o ka turu jamanakuntigi yɛrɛ fɛ n'o ye Niger jamanakuntigi ye yiri turu kɔfɛ sa u ye bonyamasegin kɛ maaw ye min ye waleɲuman dɔn sɛbɛnw ye k'olu ta k'a di maa minnu y'u cɛsiri kosɛbɛ jakungo kɛlɛli ale ni cɛncɛn bɛ ka donni min kɛ dugu kɔnɔ na o minnu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'olu kɛlɛ u fɛ u ye donbolo kɛ olu ye min ye taama in fana senfɛ u taara Nigerkaw ka dugu bɛ n'o ye Babarikiya ye Babarikiyakaw fɛ sa u taara baara kɛ baara min bɛ se k'a to bi samiyaji ye tiɲɛni minnu kɛ mira ale bolofara kɔnɔna na ka se ka olu kunbɛn minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna Keba ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa banako ta nafana la an ka jamana kɔnɔ min ye dengue bana kɔni ye k'a segira kɔ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan jamanakuntigi ko sa ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye tangalanw k'an ka olu matarafa yaasa an ka jamana bɛ se ka kisi cogo min na an yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo min na k'an kɛnɛman to faso an ka se ka ale dɛmɛ a ka baaraw la Bamako utukalo tile 6 san 2025 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali. Keba kunungo min ye a b'a fɔ min ma ko visio conférence k'i t'i ka jamana kɔrɔ ka baabu kɛ ni maa wɛrɛ ye k'a to a sigiyɔrɔ la APDP ni ale bɛ maaw tɔgɔ la buguna sɛbɛn kɔlɔsili kunna sa ale ɲɛmaaba ani AES jamana taw olu ɲɔgɔn minnu bɛ AES jamana kɔnɔ olu ye baro sigi kɛ o cogoya la kunungo min ye professeur Mamadou Samaseku ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko baara in ye tali kɛ kunungo min ye vision conférence ye a kɛkunba yɛrɛ kun ye min ye sa hakilinaba min b'u la u bɛnna sɛbɛn mun kan n'o olu ka baarakɛ sɛbɛn ye ka o lajɛ o bɛ ka lawaleya cogo min bi jamana ninnu kɔnɔna na tɛgɛ in ale tɛgɛnɔ bilara Mali yɛrɛ kɔnɔna na avril kalo tile 13 san 2025 o la sa min y'u ka baarakɛ sɛbɛn ye sa ale kɔni b'u yamaruya sa u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka hakili jagabɔ kɛ baara belebeleba minnu bɛ yen n'u bɛ se k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ sariya ko ta na sira fɛ k'a lajɛ u ka sariya sɛbɛn bɛ se ka kɛ kelen ye cogo min na maaw ka tɔgɔla sɛbɛn olu la kɔlɔsili la min ye ka to ka waleya kɛ fana waleya min b'a to u bɛ hakili jagabɔ kɛ ka hakilina falen kɛ kuntilennaw la k'olu lajɛ ka miiriyaw jigin ɲɔgɔn fɛ kalansen k'o fana sigi sen kan u ka baarakɛlaw olu tɔgɔ la min ye baaraba minnu bɛ yen n'u bɛ se ka jɛ k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ kunnafoni di san na sira fɛ ɲɔgɔn faamuya ta ɲɔgɔn fɛ fasodenw bɛ se ka lafaamuya cogo min na ale ni jagokɛlaw ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen min ye APDP ɲɛmaa minnu bɛ AES kɔnɔna na sa u kɔni u ka miirina jasa k'a fɔ ko u na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan yaasa dugudenw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min na min ye APDP min bɛ AES kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko sɛbɛn kɔni min filɛ n'u b'u bolo nin ye baara na kɛ n'o ye i n'a fɔ jamanadenw y'a laɲini cogo min na yaasa min ye cybersécurité ye o bɛ se ka sinsin cogo min na AES jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ. Ministre Ablaye Diop ale bisimila kunungo Nicolas Maduro fɛ Nicolas Maduro ale ye Venezuela o jamanakuntigi ye min ye Mali minisiri ale bɛ taamana na an ka jamana cɛsiri minisiri n'o ye Ablaye Diop ye ale ka taama bɛ Caracaskaw fɛ n'o ye Venezuela faaba ye o bɛ senna hali bi o hukumu de kɔnɔna na sa fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan politiki ko ta na sira fɛ Mali ni Venezuela bɛ se ka baaraba minnu kɛ sa hukumu kɔnɔna na u ka jamanakuntigi n'o ye Nicolas Maduro ye ale kɔni ye Ablaye Diop a bisimila a y'a bisimila u ka kuluba faama sigiyɔrɔ la Diop ale ye sɛbɛn d'a ma jamanakuntigi o tɔgɔ la k'a yira sa k'a fɔ ko o ye balimaya ni badenya sɛbɛn ye min ye Maduro ye a kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ sabula a y'a yira k'a fɔ bi ko min ye Venezuela ni Mali ye sa u na ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye belebele min n'o bɛna kɛ Mali la ya san wɛrɛ n'o ye san 2026 ye min ye jamana fila in sa u ka san 50 bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na ko ɲɛnajɛ in ko a na kɛ yan jamana fila in ka se ka kimɛli kɛ o la min ye AES ye o kuma fana fɔra Nicolas Maduro a y'a yira sa k'a fɔ ko a ka dɛmɛ bɛ AES maaw yɔrɔ min ye balimaya ni sinjan bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o sinsiri hukumu kɔnɔna na AES a bɛ yɛlɛma hɔrɔnya kɛrɛ min na ni bamanciwale ɲɔgɔnwale kɛlɛli minnu na u bɛ u dɛmɛ o la kosɛbɛ yaasa min ye bamanciya ni janfanjɛkulu minnu bɛ ka da wuli ka taa bɔ diɲɛ fantan naani fɛ o bɛ se ka kunbɛn cogo min na min ye Maduro ye a y'a yira sa k'a fɔ ko kuntilennaw kɔni ye kelen ye dɔ na fara baara kɛcogo kan
Mali ale bɛ k'i sinsin cogo min na ka wulikajɔ ni cɛsiri min boloda nin waati in na ko diɲɛ maa ɲɛ bɛ o la o taabolo in ka ɲi diɲɛ ka to fankelen na ko an ka bɔ o kɔnɔ maa wɛrɛ minnu bɛ diɲɛ ye cogoya wɛrɛ min na o ka sigi sen kan a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya cɛjugu minnu kɔni kun taara ka ɲɛsin an ka jamanaw ma n'o o ye sanction ye a b'olu kɔn bi a b'u kɔnsini a bɔra fan o fan fɛ baara in kuncɛli la sa min ye Sumadoro ye a kɔni ye foli ni waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin Mali jamana ma ale bɛ baara min na nin waati in na wulikajɔ ani cɛsiri o hukumu kɔnɔna na keba an bɛ segin ka na Bamako denmisɛnnin minnu bɛ yen sa n'olu bɛ baara dege kalan na Kucalakaw fɛ yen maa 15 musomaninw olu ye 5 ye min ye komini 3 kɔnɔna na Kucala olu kɔni tun bɛ ka baara dege kɛ kunun ni kunnasini ko yaasa cogo min na sa misi bɛ se ka tulɔ cogo min bagan baaraw bɛ se ka kɛ cogo min min ye sɛ mara ni kamamafɛnw marali ye ka taa se tobili kɛcogo ɲuman ma u y'o baara kɛ Kucalakaw fɛ yen baara in sigira sen kan sa minisiriso min bɛ seko ni dɔnko bolofaraw kunna Kucala ale de y'o sigi sen kan yaasa maa minnu bɛ yen sa u bɛ se ka dɔnniya dɔ sɔrɔ ka baara kɛ u yɛrɛ ye ka se ka maa wɛrɛw fana don baara la waleya in min ye World Vision ye ale y'a musaka di b'a ye dɔgɔkun kelen baara don keba ko sogo sɔngɔ gɛlɛyalen don anw fɛ yen dɛ ayiwa Segu ko sogo sɔngɔ gɛlɛyalen don Segu keba min ye dɔgɔkun tɛmɛnen na ye sa bɛɛ lajɛlen y'a lakɔlɔsi k'a fɔ ko sogo ni o ye sogo koloma ye ale kɔni bɔra 400 550 ni 50 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 600 la keba min ye sogo ye sa n'o ye sogo buma ye o kɔni taara yɛrɛ sɔrɔ 700 la k'a sɔrɔ o tun ye 600 ye busew y'a yira sa k'a fɔ ko sɔngɔ yɛlɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi olu ka baganw bɛna ka bɔ ɲɔnɔnkaw de fɛ yen bi na sira tɛ ka taa ɲɔnɔ siraw tigɛlen don wa min ye baganw nali fana ye ka bɔ ɲɔnɔn dugumisɛnw kɔnɔ ka ɲɔgɔn dugu yɛrɛ sɔrɔ ɲɔnɔn dɔgɔdonya fɛ alamisadonya fɛ ko baara gɛlɛyalen don olu bolo kosɛbɛ ko fo fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ sa o ka jigi yaasa sogo sɔngɔ bɛ se ka jigi Segu ale dugu kɔnɔna na cogo min na Kajolokaw ka perefe ale wulilen don k'i jɔ keba min ye Kajolo perefe ye a ye wulikajɔ kɛ nin kalo in tile 5 ka taa u ka babu bɛ yen n'o ye Bako ye sa ka t'i ɲɛda ka Sinti komini kɔnɔna na furu kɛrɛnkɛrɛnnenya la a taara lajɛ sa daragitigiw bɛ ka lahala min kɛ nin waati in na o la sa a ye maa sɔrɔ ye kɔni k'o ti sariya kɔnɔ a ko ka baara bɛɛ lajɛlen jɔ pewu u ka minɛnw ko ka olu minɛ min ye dugutigiw ye kabilatigiw olu bɛɛ lajɛlen ladɔnniyara nin waleya in na min ye perefe ye sa a kɔni y'a ɲini maire fɛ a ka ɲini dugutigilakaw fɛ maa bɛ nin waleya cɛjugu la ko ka baara bɛɛ lajɛlen dɔ waati teliya la yaasa min ye jamana ɲɛmaaw ye laɲini min kɛ o bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na keba n'an bɔra yen an bɛ taa Centrafricaw fɛ yen Centrafrique nin waati in na keba diɲɛ magobatigiw wulilen don k'u jɔ ko fo ka t'u coko Centrafrique ale kɔnɔna na min ye Belgiquekaw ka kunnafoni gafe dɔ bɛ yen n'o ye business IMM ye ale ye sɛbɛn fa siri sa k'a yira k'a fɔ ko nin waati in kɔni na États-Unis ni Faransi olu kɛlen don ka wulikajɔ kɛ yaasa min ye République Centrafricaine u bɛ se ka don kɔnɔna na kosɛbɛ cogo min na k'u sago n'u dungaw sɔrɔ ko waleya in k'u bɛ k'a kɛ ni baɲumankɛtɔnw ye a bɛ k'a kɛ ni dugudenw ye ani maa yeleke minnu bɛ yen bi n'olu bɛ fanga sinamatɔn kɔnɔna na ko kabini san 2021 nin waleya cɛjugu ninnu ni nin ko cɛjugu ninnu bɛ ka ta ka kɛ koyi Centrafrique jɛkulu marifatigi minnu bɛ yen k'olu dɛmɛ ani Faransi ale yɛrɛ ka baarakɛbolo minnu bɛ yen sa n'olu bɛ baarakɛla ye olu kɔni kɛlen don ka nin wulikajɔ ninnu kɛ ka ɲɛsin jamana in ma ko n'i ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka gafew jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ bi jɛkulu minnu bɛ yen sa ni olu kɔni tɛ baara kɛ ni fanga ye fiyewu n'o ye Amɛrikɛnkaw ka sentiri ye ale n'a ɲɔgɔnnaw ni Faransikaw ta olu ka Castel Group maaw u bɛɛ lajɛlen bɛ ka tɛmɛ maaw fɛ sa n'o o ye sikafu ye yaasa ka se ka waleya kɛ waleya bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu b'a fɛ ka fanga daraki kɛ walima minnu bɛ fanga sinamatɔnw ka tɔnw kɔni na nin waati in na o de la sa nin baarakɛjɛkulu minnu filɛ nin n'o bɛ Lamɛrikɛnw ni Faransikaw tɔgɔ la min ye fanga sinamatɔn ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'o o ye IPC ye Ali Darasa u kɔni n'o o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ mun na o ye sa ka se ka u dɛmɛ ni musakaw ye u ka wulikajɔ kɛ yaasa nin jamanaba ninnu bɛ se k'u sen don u ka sɔrɔ ko la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo bɛ yen n'o ye Waka ye ko ka se ka o lajɛ u bɛ se ka ɲagami cogo min na u bolo kunnafoni di gafe belebeleba minnu bɛ diɲɛ kɔnɔna na bi
olu bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko waati dɔ la kɔni min ye maa fila bɛ olu minɛna bangekaw fɛ yen maa siganama fila in a bɛ n'a fɔ faransikaw don maramafɛn cɛjuguw b'olu bolo ale ni mugukisɛw ale ni fɛn wɛrɛw minnu bɛ yen n'u bɛ se ka tiɲɛni kɛ musaka n'o ye wari caman baden fana ye k'o fana yera u bolo siganama ninnu a bɛ n'a fɔ fana ko min ye u ye u ni jɛkulu marifatigi minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka kangaran kɛ bi Centrafrique kɔnɔna na u n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o de la sa san 2025 daminɛ na Armel Sayo ni ale ye minisiri ye ni jɛkulu marifatigiw ka maa don CMCRP kɔnɔna na sa ale min kun ɲangina kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko a ye josariyaw sɔsɔ bɛɛ lajɛlen nana ale ye o kɔfɛ sa min ye maa kofɔlen ye a minɛnen a kuma nana caya kosɛbɛ min ye Sayo Armel Sayo in ye a yira k'a fɔ sa ko a kɔni kun ni faransikaw ka maaw caman bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wulikajɔ hukumu kɔnɔna na sa telefɔni min n'o sɔrɔla a bolo kibaruyaw yer'olu kɔnɔ mun bɛ coup d'état labɛnni ko kuma fɔ coup d'état min kun kan ka kɛ ka dɛmɛ ka bɔ min ye nanzara jamanaw olu yɔrɔ olu minnu bɛ k'a kɔkɔrɔma don yaasa ka se ka min ye République centrafricaine sɔrɔ Faransi ni États-Unis k'u bilama kɔni bɛ u ba ka gwanforo la min ye wulikajɔ tɛ wulikajɔ ye ka maaw ɲini maa minnu bɛ se ka don jamanadenw n'u hakili cɛ baɲumankɛtɔnw ka taa fara ɲɔgɔn jɛkuluw kan waleya u bɛ ka don n'olu kɔni ye cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na min ye Centrafrique yɛrɛ ye a yira k'a fɔ Faransi ye musaka d'a ma novembre kalo san 2024 k'o ti kojugu ye sabula ni jamana o jamana bɛ fɛ ka taa ɲɛ a ka kan k'i boloma yɛlɛma nka boloma yɛlɛma in kɔnɔna na k'u kan k'u hakili to u yɛrɛ la sabula maa wɛrɛw tun y'u dɛmɛ min ye Américains ye olu kɔni ka finitigi dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya n'a bɛ fɔ olu ma sa ko bankurufumaw olu fana k'olu ka waleyaw kun cayalen don kɔsa in na kosɛbɛ kabini san 2023 olu fana yera ye maa caman dun y'u jalaki k'a yira k'a fɔ k'u ye wulikajɔ minnu kɛ yen k'a kɛra binkaliw ye a kɛra sariya sɔsɔw ye nka jɛkulu min don Américains ka gouvernement maa tɛ kɛnyɛrɛye tigilamaw don lakanako hukumu kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen bi ko ninnu bɛɛ lajɛlen ni bɛ ka fiyɛw la tuguni wulikajɔw ni cɛsiriw sabula jamanakuntigi tagalata o kun bɔlen don mai kalo san 2024 min ye Martin Figira ye ni ale ye baɲumankɛtɔn dɔ ka maa bilalen ka taa l'Américain tɔgɔ la n'o ye FH 360 ye keba ko ninnu bɛɛ lajɛlen tɛgɛ kun daraw ka koyi k'a yira k'a fɔ k'u bɛ wulikajɔ la u ni jɛkulu marifatigiw bɛ ka bɛnbɛnbɛn kɛ ko nin bɛɛ kɛ kun ye mun ye Centrafrique ka sɔrɔ Centrafrique ka nafa baɲumankɛtɔn caman nalen no bi u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen na sa ka don sira sugu bɛɛ lajɛlen ɲini yaasa Centrafrique bɛ se ka t'u ka naga kɔrɔ cogo min bi o de la min ye l'Américain ka baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ye Mercy Corps ye ale ni Gavi k'olu kɔni sɛbɛkɔrɔ lajabalen no nin waati in na sabula u bɛ waleya minnu kɛ o man di dugudenw ye nka min ye dugudenw ye se wɛrɛ tɛ u ye u dannen no wulikajɔ ni cɛsiri ma o ti labɔli kɛ ko wa ko la sa sigana tɛ maa la bi k'a fɔ ko min ye Centrafrique ye a b'a fɛ k'i bolo ma yɛlɛma min ye ka bolodi ɲɛnamaw k'olu sinsin ani Irisi ani Sini ni ɲɔgɔn cɛ k'olu dun fana ta in ka fisa sabula olu tɛna ɲagajɛraki ka d'a ka foyi kan olu tɛna taa sira don a kɔrɔ u tɛna don janfala fɛ wa min ye bɛnbɛnbɛnw ye u tɛna don o la ko nka ko Centrafrique yɛrɛ a kan ka taa fan n'a nafan dɔ kuma tɛ nin waati in na baaraba minnu bolodalen don wulikajɔ minnu kɛlen don dɛmɛbaga kura minnu nalen ani maa minnu bɛ bolodi ɲɔgɔn na n'o ye Irisi ni Sini ye olu de ta da ka di a la kosɛbɛ ka tɛmɛ min ye jamanaw bɛ yen minnu bɛna ka n'u da don u ka fɛn bɛɛ lajɛlen na ka tila k'u ka ko bɛɛ lajɛlen kumaniyaw ma wa nafa o tɛ t'u ka jamana kɔnɔna na fiyewu. An mana bɔ Centrafrique dɔrɔn an bɛ pankuru ta caw an bɛ taa Tirikimisankaw fɛ yen an ka premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye n'ale yɛrɛ mara kama bɔli ministre faso ka kuma dacɛla don fana ale bisimilara kunun ko min ye awazakaw fɛ yen u ka jamanakuntigi n'o ye Tirikimisan jamanakuntigi ye Sedar Berdumuyandov ale y'a bisimila kɛba kumaw ye tali kɛ mun na sa bolodi ɲɔgɔnma Mali ni Tirikimisan ni ɲɔgɔn cɛ baliya ni sindiya ani kuma ɲɔgɔnya min tun b'a ni ɲɔgɔn cɛ kabini lawale la o bɛ se ka lakurakura cogo min jamanakuntigi tɔgɔ la sa min ye général de division Ablaye Mayiga ye a ye Turkimɛnw ka jamanakuntigi fo kosɛbɛ a kɛlen ka welewelema dabila Mali ma a kana ye diɲɛsɛrɛkɛ naani ka lajɛ kɛnɛ kan lajɛ min bɛ tali kɛ sa yiriwali la ka ɲɛsin jamanaw ma kɔgɔji tɛ jamana minnu kɔnɔna na premier ministre Ablaye Mayiga bɔlen pewu kɛba a ko a bɛ bonyamasegin kɛ nin jamana in ye jamana in ni Mali bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kabini bi tɛ koyi o de la i b'a ye k'a fɔ Bamakɔ yan k'a daminɛ kari min bɛ bɔ Sugunikura la ka na se fo 3e arrondissement la o tɔgɔ dalen don Ashkabad la Ashkabad o de ye Tirikimisankaw ka faaba ye kɛba olu fana fɛ yen n'o ye Tirikimisan fana kɔnɔna na n'o ye Ashkabad yɛrɛ kɔnɔna na
kare kelen fana o tɔgɔ dalen no Bamako la ye o b'a yira sa k'a fɔ ko jamana fila in u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bila ko tɛ premier ministre ko ko a nana kana o wale ɲuman dɔn kɛ baara bɛ se ka lakurakuraya cogo min na fana k'o fana sigi sen kan min ye paneliw ye n'o ye baro kumaw ye sa ka kɛ ni premier ministre yɛrɛ taakun ye diɲɛ seleke naani ka jɛrɛba min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ jamana minnu bɛ yen ni kɔgɔji t'olu bolo olu bɛ se ka ladɛmɛ cogo min na Asawa kɔnɔna na sa Tirikimi Sankaw fɛ yen u y'a yira sa ko barosigi 5 de kɛra kunungo fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sɔrɔ cogo min na jamana 32 in k'u dɛmɛ u ka bɔ degun kɔnɔna na degun min n'o ye kɔgɔji sɔrɔbaliya degun ye kɛnɛ kan ye an ka minisiri 2 olu kɔni u bila u 2 ni dɛbɛ la koyi fɔlɔ kɛra min ye minisiri bɛ sirabako kunna an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye Madina Sisoko ye n'a bɛ Damelakaw ka sigi la filanan o ye Musa Alasani Jalo ye olu bɛɛ lajɛlen ye kuma ta min ye Musa Galabu ye a ko sa ko Mali jamana ko fɛɛrɛ b'a bolo koyi kuntilenna b'a bolo min ye Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn ni san 2063 ma ko o sɛbɛnw bɛ yen fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fana ka se ka yiriwali kuntala surunya kosɛbɛ Mali kɔnɔna ka kɛ ni waleyaw ye olu bɛ yen Musa y'a yira a ka kuma kɔnɔna na ko olu yɛrɛ bɛ ka baara min kɛ bi kosɛbɛ o ye ka sɔrɔ ani jago ka yakubaya ka nɔgɔya don a la yaasa min ye an n'an kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ se ka baara kɛ ni kɔgɔji bɛ olu bolo k'o nɔgɔya kosɛbɛ min ye kunnafoni ko ta na sira fɛ fana baara bɛ ka sinsin o kan bolomafɛnw minisiri n'o ye Madina ye ale fana ye kuma ta koyi ale ka kuma ye tali kɛ min na sa min ye yɔrɔba minnu bɛna jɔ koba minnu bɛna sigi sen kan olu bɛ se ka kalanso ɲɔgɔn na cogo min na jamana bɛ se ka surunya ɲɔgɔn na sira ko ta na sira fɛ yiriwali kɔni bi n'o ye anw ka jamanaw ye kɔgɔji ta anw minnu na ko siraw sira ɲɛnɛmaw olu de ka da wa min y'o baarabaw ye fana o musakaw olu sɔrɔ cogo ale ni bolo di ɲɔgɔn bɛ se ka k'o kɔnɔna na sa k'o kɛ wa min ye baara in kɛrɛfɛla la denmisɛnninlakaw fana olu fana tun ka lajɛ tun bɛ yen n'o ye sifinw ye ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw olu bɛɛ lajɛlen fana ye baara kɛ baara min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min na kɔgɔji tɛ jamana minnu na olu sifinw fana ka se ka miiriya kɛ ka hakili jagabɔ kɛ u sen bɛ se ka ye nin ko in na cogo min na ani kɛnyɛrɛye tigilamaw an bɛ te fa fɛ kɛba yala an ka segin ka na ni BMS ye. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. Keba min ye BMS ye Lafiya Koyita ne ale ye a directeur ba ye k'u ye baara belebeleba sigi sen kan baara min b'a to sa maaw taara wari min maraw fɛ yen an'u ye juru min don bi u b'u kɛ banki ye banki min bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ Mali kɔnɔna na san 2000 ale ni 24 hukumu kɔnɔna na ko n'i ye u ka baaraw jateminɛ miliyari 1,000 ani 140 ni kɔ kɛba musaka la u sera ka o de kɔni kamaru ko o baara kɛ ni o ye min ye 100 ani 40 ni kɔ ye u sera k'o fana sigi sen kan sa min ye juruko ta na sira ye k'a sɔrɔ min ye 100 ani 40 ye o kɔni tun ye miliyari ye sa yaasa u bɛ se ka min ɲini ka sigi sen kan min ye o kundama sira ka sɔrɔ ka kɛ n'u ka juru dontaw ye maaw la Banque Malienne de Solidarité n'an b'a wele ko BMS SA ko bibi na jɔ kundama na a kɔni ka sɔrɔ ka cogo ta na sira fɛ juru ni wari min nana mara fɛ o b'a to bi banki min don a b'an ka bankiw bɛɛ lajɛlen ɲɛ banki 17 min bɛ Mali la san 2024 kɔnɔna na sa ale de kɔni kɛra fɔlɔ ye yan 7nan don farafinna an fanfɛ jamanaw kɔnɔna na min ye jamana 135 kan n'o olu bɛ UEMOA bankiw kɔnɔna na
min ye a ye a bilara nin waati na banque de développement ye n'o ye BDMSI ale ni BNDA n'o ye banque agricole ye olu fila yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni jɔyɔrɔ 11 na ale ni jɔyɔrɔ 23 na o de bɛ u bolo UEMOA kɔnɔna na bi min ye nin ɲɛmaaya min sɔrɔlen filɛ nin Mali kɔnɔ k'a bɛ taa lawuli min na sa o ye Lafiya Koyita n'o ye directeur ye a n'a ka cɛdenw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman UEMOA jɛkulu ale bɛ baara min kɛ san o san ni kimɛli bɛ kɛ sa ko nin jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ o de kɔnɔna na wa a b'u ka bɔlɔlɔsira fana k'a bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye ko n'i y'a ta k'a jateminɛ miliyari 1,440 ni kɔ in kɛba ko o sɔrɔla mun fɛ sa o ye k'a fɔ ko BMS yɛrɛ a ka sɔrɔw yɛrɛ a n'a ka kow kɛcogo ko olu yɛlɛmana kosɛbɛ ani baara kɛcogo ɲuman min ye fasodenw ye u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na gisɛw cayali ani baara kɛcogo ɲuman ka se ka o sigi sen kan bi ko n'i ye a ta k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔna na jɔyɔrɔ filanan o de tun bɛ a bolo BDM i b'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni ale ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye nka bi min ye BMS ye a ye BDM dangoyi jɔyɔrɔ filanan o bɛ BDM bolo min ye BNDA ye ale de kɔni ye sabanan ye jɔyɔrɔ in hukumu kɔnɔna na keba musakaw ko nasira fɛ sa k'i b'a ye k'a fɔ ko jamana minnu an ka jamana kɔnɔna na sa banki kɔni minnu bɛ yen bi ni o banki ye sa n'o ye BNDA ye n'o ye BMS ye a jɔyɔrɔ bonyani ko sɔrɔla min fɛ o ye k'a fɔ an fanfɛ jamanaw kɔnɔna na banki minnu bɛ yen ni o ye 33 ye jate ye sa minnu bɛ baara kɛ kosɛbɛ sɔrɔko ta nasira fɛ ko BMS o kɔnɔna a kɛlen no 7 ye keba farafinna an fanfɛ bolo bankiw la 33 la banki ɲɛnama 33 la ale kɛlen no 7 ye BDM kɛlen no 11 ye min ye BNDA o kɛra 23 ye ko an ka banki 3 minnu filɛ nin ye ko u kɔni keba u ni Côte d'Ivoire taw yɔrɔ ka jan kosɛbɛ sabula Côte d'Ivoire taw olu kɔni de bɛ ɲɛ nin ko in na koyi olu ka wari bɛ taa se fo miliyari 3 ani kɔ ma olu bɛ se ka mun kɛ juru ye o mana bɔ yen tuguni Côte d'Ivoire banki wɛrɛ fana bɛ yen tuguni n'o ye NCA ye o fana bɛ taa se miliyari 2 ani kɔ ma Coris banki ka bɔ Burkinakaw fɛ yen keba jɔyɔrɔ sabanan bɛ ale bolo ale fana ta bɛnnen don miliyari 2 ani 100 ani kɔ ma keba ko ninnu bɛɛ lajɛlen ko ni jatew kɛra sa ka bɛn ni décembre kalo tile 31 ye bankiw ka sɔrɔko ta nasira fɛ UEMOA kɔnɔna na ni waati yɛrɛ la sa ko n'i ye ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ ko fana yɛlɛla ko ye 100 sarada la min ye u bɛ fɛn minnu fɔ sisan n'o ye maaw bɛ juru minnu ta u fɛ keba ko yɛlɛla ni 9 buruburu 3 ye min ye sɛbɛn min walen filɛ nin ye sa o bɛ tali kɛ Sal Nasiringo ta la n'o ye san 2023 ta ye k'o fana kunna sa min ye Côte d'Ivoire kaw ye halisa ani Senegali olu de kɔni tun bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ koyi olu ka sɔrɔw ni olu kimɛli kɛ i b'a ye k'a fɔ ko bɛ taa sɔrɔ sa 35 buruburu 60 ni kɔ ma min ye 19 buruburu 30 o ye Senegalikaw ta ye sugubulon kɔnɔna na sugubulon min bɛ sigi san o san ka kɛ ni jatew ni ko kɛcogo ye ko wa ko n'i y'a bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ bi na keba ni jamana ninnu tɛmɛna n'o ye Senegal ni Côte d'Ivoire ye jamana min bɛna bi n'o ka sɔrɔ kimɛli jatela kosɛbɛ o ye Burkina ye koyi 13 buruburu 30 o mana bɔ sa Mali kɔni min na sa min ye 11 ye Benin ta ye 9 ye Togo ta ye 7 ye Niger ta ye 3 ye wa Guinée Bissau ta ye 0 ye keba sɔrɔko ta nasira fɛ ko de la sa min ye sɛbɛn mun bɔlen filɛ nin ye o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye BMS ye banki min don a ye baara kɛ a ye cɛsiri kɛ ka jɔyɔrɔ di Mali ma bi Mali kan ka se ka waso ni min ye farafinna an fanfɛ bolo fɛ ko BMS Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ani jamana fan caman fɛ ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ko baara tigɛcogo yɛlɛmana ko bɛ ka teliya juruko ta na sira fɛ ale ni min ye client bisimila ko ɲuman ni bɛrɛbɛrɛ ko ɲuman na Lafiya Koyita n'a ka cɛdenw ko o y'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye ka kɛ ni minisiri Aluseni Sanu ale ka kuntilennaw ye keba nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruyaw la kibaruya minnu dira e yɛrɛ fɛ ani ne an b'a fɔ sa ko an bɛ dugawu kɛ min ye maa minnu bɛ an lamɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jaba an b'a fɔ k'a Sidibe a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Salakaw fɛ yen ka Sori fo Sori Kɛmɛso an tɛ ɲinɛ a kɔ Musa Togola k'ale fana fo États-Unis kaw fɛ ani Mohamed Lamine Kokan na an tɛ ɲinɛ Bayiba kɔ mairie du district kɔnɔna na ale ni Sori Kɛmɛso monsieur le ministre Thierno Oumar Assi Diallo an b'a fana fo le génie ka taa se Siriman Bacili ma monsieur le maire min ye Kamale ye n'o ye Kuyate ye an b'a fɔ Kulukorokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Jarakɛ fana ye an b'a fana fɔ Kulukorokaw fɛ yen Amadi Jogo Jalo donsoba an b'a fɔ Katibugukaw fɛ yen ka Katibugu cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fɔ ale tɔgɔ la bi ta an b'o jɔ yan n'Ala sɔnna a ma su in na keba
Premier ministre a ye baro sigi min kɛ n'o ye malikura taasira ye an bɛna di maaw ma sabula an yɛrɛ tun b'a ɲininkaliw kɛnɛ kan maa minnu mana se k'a sɔrɔ su in na a bɛ se k'a lamɛn jani ale sanfɛ a kan bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 21. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.